Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na foli bɛ abono ye Bamata City de Guinaw kan. Bila min solo do ka. Donc mina resa dɔ di bi k'i kisi jugu ka attaque ma. Donc i bɛ ji dɔ kɛ so kɔnɔ. Ji dɔ kɛ so kɔnɔ comme ça. Voilà, i ye ji kɛ so kɔnɔ. I bɛ kilisi fɔ a la. I b'a fɔ tu bisimila tu bisimila tu bisimila ne jugu cɛman o ye su ye ne jugu musoman o ye su ye ne ko ala ne ko kira jusque i b'o fɔ fo siɲɛ 7 donc i b'o fɔ don o don siɲɛ 7 ji la i b'i ko fo tile 9 fo tile 9 ni tile 9 dafara i b'a to ten a bannen ni mɔgɔ mɔgɔ y'a essayer sisan k'a bɛ kojugu k'i la i jugu ni fɛnw a bɛ segin a tigi ma a tigi fana bɛ kɛ su ye quoi. Voilà, o recette dɔ k'o d'a ma surtout minnu bɛ aventure la olu tɛ se ka yiri ni fɛn ninnu ko nin ka nɔgɔ olu ma i bɛ ji kɛ so kɔnɔ comme ça ji voilà i b'a réciter a la siɲɛ 7 comme ça i bɛ ko don o don fo tile 9. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. A kana ɲinɛ ka abonné ka partager diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ réseaux sociaux bɛɛ lajɛlen kan. Voilà. Samedi o samedi donc an kan ka vidéo kelen bila a b'a partager. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.